a dagatigi Jean Élisée Daou komi ye wulikajɔ belebeleba ye wolomasiri tabaw y'o kɛ an ka marabolo fila kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Gao ale ni Kayikaw fɛ yen. Wulikajɔ in a y'a to sa min ye Bamajɔlɛ ni wawalekɛbaw dogora min tun bɛ Dorokaw fɛ yen. Gao ale worodugu yanfan fɛ wulikajɔ kɛra yen. O wulikajɔ senfɛ sa gosili fila belebeleba fila taara ka ɲɛsin olu n'u bolominɛw ma. Mobili dɔ fana tun bɛ yen u y'o fana tiɲɛ o ko senfɛ ni pankuru ale ka wulili ye. Gosili sabanan sa o taara bin yɔrɔ min kan sa o ye motow ye ale ni minɛnw caman n'o kun dogolen don tu dɔ kɔnɔna na o minɛnw bɛɛ lajɛlen fana tiɲɛna. Sandarekaw fɛ yen Kayi marabolo fana na wulikajɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Bamajɔlɛ ni wawalekɛbaw kun kɛlen don k'u dogo tu dɔ kɔnɔ minɛn camanba tun b'u bolo yen Bamajɔlɛkɛba ni wawalekɛba maa 30 ɲɔgɔnna ni tora waleya senfɛ. Jean Élisée Daou ko ka wolomasiri tabaw fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la baara kɛcogo ɲuman maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min na an ka jamana kɔnɔ. Sikaso mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunna siniko min ye jasajɛkaw fɛ yen Tabakɔrɔ wolomasiri tabaw ye wulikajɔ kɛ yen. Bamajɔlɛ ni wawalekɛbaw kun kɛlen don ka jan dɔ d'aw ɲɛ u y'o kɔ kari. Bamajɔlɛ ni wawalekɛba caman fatura ko senfɛ min ye bingalikɛla ninnu ye a sera ka sɔrɔ u kan. Mobili saba kun y'o suɲɛ o kun b'u bolo wolomasiri tabaw sera k'u bolo da u kan u ka maramafɛnw ale ni moto camanba de Sikaso marabolo kɔnɔna na wolomasiri tabaw tɛgɛ sera ka da nin minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kan k'an daraki ka bɔ Bamajɔlɛ ni wawalekɛbaw bolo yaasa dugudenw ka taa ni ka segin u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Fala ye moto ale sariya kura min taara an ka jamana ɲɛmaw fɛ bi na marabolo caman kɔnɔna na maaw bɛ k'a ɲini k'a ko faamu sabula bɛɛ lajɛlen kun ja tigɛra pɔlaw. Kawulaw ye min ye dugudenw y'a faamuya k'a fɔ ko feere a dulonlen de don fɔlɔ a ma fɔ k'a dabilara pewu moto di maa ma o i bɛ taa sa o k'a bɛɛ lajɛlen jɔlen don fɔlɔ moto jumɛn ko don dagabana moto belebeleba ninnu Jakarta ale ni Yamasan o sen tɛ a la a tɔw kɔni sa n'o o ye moto girimanbaw ye fala olu bɛɛ lajɛlen b'a la togodaw ni ɲɔgɔn cɛ dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni ko moto in bolili kɔnnen don o kɔnɔna na bi min ye dugudenw ye u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ gouvernement kelen filɛ ka nin min kɛ nin ye nin na nɔ b'a bɔ k'o la sabula a n'a to min ye jamanadenw ye u n'u ta n'u bila dɔn duguba kɔnɔ moto waboli o de bɛna sigi sen kan nka Jakarta fala ye tile filɛ na ale sɔngɔ yɛlɛla dɛ. Fantan falaw ale ni fala tɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o o ye foroba falaw ye fala ye olu tɔgɔla so o kurumokarili baaraw kɛra